kiwara kɔnɔna na min ye bafulabekaw fɛ ye boloci o sigira sen kan boloci sa ale b'a daminɛ sa denmisɛnnin minnu kɔni si b'a daminɛ si fula ka taa se min ye kalo 59 o ma olu furakɛli de kan ka sigi sen kan denmisɛnnin 41 ani 96 olu de bolo kan ka ci baara in sa yaasa ka se ka kurumakari a kɛra dugutigi yɛrɛ fɛ yen yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ye du ni du u bɛna don yaasa ka se ka baara in ale sigi sen kan min ye UNICEF ye ale ni Hélène Keller International baɲumankɛtɔn 2 olu farala ɲɔgɔn kan sa yaasa min ye Abdel Mazoli ale bɛ se ka di denmisɛnninw ma cogo min na u ka kisi banajugu olu tɔɔrɔ ma bangasikaw fɛ yen denmisɛnnin 27 olu kɔni ye machine sɔrɔ u bɛ se ka kalali kɛ ni machine mun ye ninnu denmisɛnnin 27 nu sa olu bɛ bɔ Kulugukaw fɛ yen Lɛsagu ani Sunbala olu bɛɛ lajɛlen baaraminan sɔrɔ kalo 4 kalan kɔfɛ kalaliko ta nasira fɛ baɲumankɛtɔn bɛ n'o ye World Vision ye ale de ye musaka in di Kulesagukaw olu bɛ se ka nin sɔrɔ cogo min na Kulugu ale ni Lɛsagu ka taa se Sunbalakaw olu ma nin dugu saba bɛɛ lajɛlen y'a yira sa ka fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ ɲuman y'u bolo sabula nin waati in na olu bɛna lafiya wa marabolo saba in bɛɛ lajɛlen fana na balo tila bɛna taa kɛ u fɛ yen yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na yanni samiyaji ale ka ban Direkaw fɛ yen musow ka degun kɛlɛli hukumu kɔnɔna na sa minɛn dira musow ma u yɛrɛ bɛ se k'u boloma dɛmɛ ni minnu ye ka se ka baaraw sigi sen kan yaasa sɔrɔ min bɛ yen sa u ka se k'u labɔ min ye nin hakilina ɲumanba in ye sa ale sɔrɔla maa min fɛ minisiri min bɛ muso ni denw ni denbaya kunna sa olu de kɛlen don ka nin sigi sen kan musaka bɔba o ye UNICEF ye ko musolakaw ka ninnu minɛ ka baara kɛ n'u ye u bɛ se k'u yɛrɛ boloma yɛlɛma cogo min na ka gaw ka se ka jɔyɔrɔ ta o kɔnɔna na baloko ale ta nasira fɛ an sɔngokaw fɛ yen polisilakaw ye joli di kɛ polisi 50 olu kɔni bɔra sibiri tɛmɛnen sa an sɔngo dugu kɔnɔna na ka na joli di kɛ anw fana duguden minnu tun bɛ ka tɛmɛ an nana faru ka bɔ fala ye polisi mana taa joli kɔni di yɔrɔ kɔni anw dɔw kɔni an na taa faru ka o o la sa min ye an sɔngo denmisɛnninw ye fala ye olu ko ko polisiw ye nin kɛ olu yɛrɛ fana bɛna dɔ labɛn ko ka min ye polisi minnu bɛ an sɔngokaw fɛ yen k'u fo k'u waleɲuman dɔn yanfoyila denmisɛnninw wulilen don sa ka se ka sanuya k'o bolola cogo min na yanfoyila n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na olu y'u ɲɛsin yɔrɔ min na o y'u ka saledo ye n'a b'a fɔ ma ko kaburudo fala ye baara in kɛra sibiri tɛmɛnen yaasa ka se ka kaburudo k'ale saniya ka tila ka min ye sosofagala k'o fiyɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ kaburudo ye n'o y'u ka dugukɔrɔ kaburudo ye baara in kɛra ye sifinw y'a yira sa ka fɔ ko nin kɛkun ye sa u ka sigida bɛ se ka saniya cogo min na waliyaw minnu bɛ yen n'olu bɛ nɔgɔ ni fɛnw ka sa ka se k'olu sɛgɛn yaasa furew olu fana ka dayɔrɔ o ka se ka saniya baaraw olu hukumu kɔnɔna na Kulukorokaw fɛ yen jɛkulu min bɛ n'a fɔ ma ko salon de media ale ye yiri 100 turu ye yiri 100 turu bɛ tali kɛ sa yiri turuba min sigilen don sen an ka jamana kɔnɔ bi min ye dɔgɔkun kelen kɔnɔna na sa u y'a yira sa ko bɛna munumunu salo kɛ yɔrɔ caman na yaasa ka se ka nin yiri turu in ale bolo da biennale sportive kun cɛra pewu sankaw olu ye jɔyɔrɔ 7 sɔrɔ marabolo 20 o camancɛ la o la sa san yɛrɛ dugu kɔnɔna na sa gouverneur n'o o ye colonel major Ousmane Sangare ye ale y'a yamaruya sifinw ka tɔgɔlaso la sankaw fɛ yen ka taa ninnu bɛɛ lajɛlen kunbɛn min ye Félicité Jara ye san maire ale tun bɛ kɛnɛ kan laadalatigiw ni kabilatigiw ka taa se muso ɲɛmaw ni denmisɛnnin ɲɛmaw ma bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa u ka ni maa minnu nana ka na u jɔyɔrɔ fɔ Bamakɔ kɔnɔna na k'u kunbɛn bonya ale ni karama kɔnɔna na waleɲumandɔn kɛnɛ o kuma caman fɔr'u ye jɔyɔrɔ 7nan ye min ye sankaw ye u ko k'a jaru y'a bɛnn'u ma gouverneur yɛrɛ y'u fo k'u waleɲumandɔn u ye nin baara ɲumanba min kɛ nin ye san nin ye ale siɲɛ fɔlɔ a kɛlen région ye a k'i yɛrɛ ye nin kɛnɛ in kan ko b'a yira sa ni labɛnw kɛra sa u nana ɲɛ sɔrɔ maire n'o ye Félicité Jara ye fana y'u fo k'u waleɲumandɔn u ye jɔyɔrɔ ɲuman min sɔrɔ ka ɲɛsin san ma ka san bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'u fo min ye capitaine ye sa n'o o kun y'u ka tɔn yɛrɛ ɲɛmaa ye ale fana ye weleli ma da sa ko yaasa siɲɛ wɛrɛ u k'u jija se ka labɛnni ka se ka kɛ min ye super coupe Assimi ye k'u bɛna segin ka na o fana na o bɛna daminɛ Bamakɔ kɔnɔna na yan août kalo tile 21 ka taa bila septembre kalo tile 12 la ko k'u dɛmɛ yaasa u bɛ se ka na cogo min na ka jɔyɔrɔ ɲɛnɛma sɔrɔ o ko kɔnɔna na Bamakɔ yan balodiko ta nasira fɛ minisiri min bɛ yen ni ale ye commissaire à la sécurité alimentaire Redouane Agali ale sera Kayikaw fɛ yen kunungo min ye balo kɔni o kan ka ta ka taa di maa 40,000, 493 ma ka bɔ min ye Kayi ale commune 65 bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o sɔrɔ cogo min waliya in ale kurumokarili kɛra dɔgɔkun tɛmɛnen premier ministre fɛ balo in dili sa a bɛ tali kɛ min ye maaw minnu bɛ degun kɔnɔna na ka se k'olu dɛmɛ ni balo ye marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Kayikaw ye u y'a yira sa ka fɔ sa ko min ye guwa maa 44,000, 497 in ye sa k'olu bɛna balo in sɔrɔ sabula min ye baara in ye
a bɛna taa sisan tɔni 390 ani 8 ne ma balo la o de bɛna na di min ye baara in kɛcogo sigiɲɔgɔnya in sen kan o ye min kɛ san 2025 o kimɛli hukumu kɔnɔna na sa k'o kɛra cogo ko bɛna na sen ta fana kɛ ten ɲinan ta la sa maa 39 448 tɔni 329 o de bɛna na di kɛmɛ sara la sa o y'a yira sa k'o kɔni bɛna na baara bɛna na kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ sanko ta kɛra cogo min na jateminɛw kɛlen don sa yaasa min ye baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ o kimɛcogo ɲuman na cogo min na min ye commissaire ye a ma da o dɔrɔn ma koyi maa minnu bɛ yen n'olu bɛ bagan mara kɛ tɔni 15 balo la o nana di olu ma min ye sumansiw fana ye o fana boîte 1441 o fana dira yaasa sumansitigiw olu bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na commissariat sécurité alimentaire ko sa k'a b'a ɲini u fɛ a ka taa donda fɛ fala ye baara in kɛkun yɛrɛ ye min ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ degun kɔnɔ na u ka se ka balo ni nin fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen sɔrɔ min ye Kayi marabolo n'o y'a commune 65 ye bɛɛ lajɛlen k'a sɔrɔ gouverneur kɔni ye foli ta n'u ta ka di commissaire ma ko ni ala sɔnna ma u bɛna n'u janto nin ko in na baara bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na général de brigade Musa Sumare a y'a ɲini Kayi maire bɛɛ lajɛlen fɛ k'u jija sa baara in ka se ka sigi sen kan Tomiyankaw fɛ yen jamana ɲɛmaaw ye musaka min ta ka di Tomiya ma n'o kan ka kɛ u ka dugukolo yiriwali ko ta nasira ka ɲɛsin sanu tɔnɔko ma olu ye lajɛ kɛ kunun ko u ka préfet ale ka yamaruya kɔnɔna na Tomiya Yanso Lafiyala ani Bɛnɛna a ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen nana maire fara dugutigiw ni kabilatigiw kan ka lajɛ in k'ale kɛ Tomiya kɔnɔna na préfet n'o ye Kalifala Kulubali ye ko bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna min ye percepteur ye n'o ye jamana musaka bɛ ɲɛnabɔ mun fɛ Tomiya kɔnɔna na o fana tun bɛ yen dugutigiw Umar Diko ale fana tun bɛ ko in kɛnɛ kan Yansokaw olu kɔni ko sa k'u ka kalanso ko ka o lamini ko ka koko kɛ o la k'o lamini Lafiyalakaw olu y'a yira sa ko ka jibo n'o ko k'o sigi sen kan yaasa olu bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min ye Tomiya Lafiyala ani Bɛnɛna olu bɛɛ lajɛlen fana ye fɛn fɔ sa ji bɛ se ka sigi sen kan cogo min na dugudenw kɔni a ɲini n'u fɛ sa musaka min dotɔ filɛ u ma nin ye nin ni PDC tɛ kelen ye dɛ nin ye jamana de ye nin ta min ye sanu tɔnɔ na k'a d'u ma u ka se ka baara kɛ o la wari kɛcogo ɲuman min ye préfet ye Kalifala Kulubali a y'i sinsin o kan k'a ɲini u fɛ jɛkulu min sigilen don sen kan k'u ka nin wari in baara jɛlenya ni tilennenya kɔnɔna ko sabula sɛgɛsɛgɛli b'a kɔfɛ dugudenw kɔni y'u ka jɔrɔna yira min na o ye taxe ni impôt ko ye mun bɛna sigi wari ninnu kan o bɛna se ka matarafa cogo min na ko ka o ɲɛf'u ye olu bɛ se ka faamuyali k'o la cogo min na sabula u b'a dɔn k'a fɔ min ye impôt tigiw ni fɛntigiw ka hakɛw bɛna bɔ a la nka min ye préfet ye a ko nin wari doncogo n'a bɔcogo bɛɛ lajɛlen ni wari in yɛrɛ nalen don ɲɔgɔn fɛ faso ka wari bɔlen wala ye bamanan ni wari a ma nɔgɔn dɛ san